octobre kalo tile mugan ye san ba fila ani mugan aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni point net ale ye jabaranin kan a y'o bisimila. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ an ka lakana kow ma kunu tɛnɛ octobre kalo tile 19 san ba fila ani mugan a wulila ni ka se sokurakaw olu fɛ yen nɔ sokura yɛrɛ ale bɛ bankasi o lamini na ani an ka wolomasiri caman maaw ani olu de tagara ɲɔgɔn fɛ kolonɛl sajo kamara a y'a yira ni dugudenw na k'a fɔ k'u hakili sigi o ye finitigilakaw ye fo ka taa se a ma gansanw ma k'a fɔ ko nin cɛmancɛ fanga in ɲɛma ani olu bɛɛ lajɛlen ko u bɛ u ka bila la o hakilisigi o kɔnɔna la sa bingani wale min ni a taara k'an ka wolomasiri taba olu sɛgɛrɛ araba tɛmɛni octobre kalo tile 13 san ba fila ani mugan a kɛra u dagayɔrɔ yɛrɛ la sa an ka wolomasiri taba 9 olu de bɔnɛna u ni na maa gansan fila fana tun bɛ a la ni maa minnu yɛrɛ sa a kɛra dugu min na sa o de ye paru ye an ka wolomasiri taba minnu n'olu bɔnɛna u ni na a sababu kɛra u yɛlɛnna mugujugu de kan ni a pɛrɛnna n'u ka bolimafɛn ye. Kunu tɛnɛn kelen na an ka wolomasiri taba u ye dumunifɛnw ni ka o kɛ u ka pankuru kɔnɔ pankuru min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko igreka 12 u taara ni a ye farabugukaw olu fɛ yen nɔ farabugu min yɛrɛ sa ni ale tigɛlen don ka bɔ an ka jamana la a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ ka sababuya kɛ binganimaw olu kɛlen don ka marifa ta ni ka nin yɔrɔ in ka a lamunumunu o de kɔnɔna la sa u ye nin wale ni k'a kɛ u yɛrɛ ka fɔ la sa k'u ye nin wale in kɛ de walasa ka nin duguden u bɛ se ka lafiya cogo min na baloko la ani gɛlɛya min bɛ u kan dɔ bɛ se ka bɔ u la. Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ u ka cɛdenw olu bɔra ni ka taama boloda kari tɛmɛnen na octobre kalo tile 18 san ba fila ani mugan a taama yɛrɛ tun bɛ ka boli fɛn min kan sa o de ye k'u ka nisɔngoya ni ka o yira ka sababuya kɛ ko Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna ko lakana fosi tɛ a kɔnɔna la ko an ka jamana marabagaw k'u ka waleya caman kɛ waleya min ni a bɛ se ka Tɔnbɔkutukaw ni ka u bila lakana o kɔnɔna la cogo min na k'a bɛ san damadama bɔ bi Tɔnbɔkutukaw u bɛ da nka u tɛ sunɔgɔ. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ sɛnɛ ani mɔni masa o minisiri ale fana wulila ni a ka maa caman ye ni ka taga octobre kalo tile 16 ka taa se a tile 18 ma san ba fila ani mugan kɔɔri bɛ sɛnɛ dugu minnu na n'o dugu dɔ ye Buguni Sikaso Kacolo fo ka taa se Kucala ma u wulila ni ka t'i ɲɛda ni maa ninnu kan maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kɔɔri sɛnɛ ka taa ni ka t'u ka dɛmɛ d'u ma ni minisiri in yɛrɛ ka fɔ la sa ko cɛmancɛ fanga maa bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ an ka kɔɔri sɛnɛlaw ye ɲinan san kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la laginɛkaw fɛ yen nɔ u ka kalafili o jaabiw bɔli olu bɛ sen na kalafili min yɛrɛ sa ni a kɛra kari tɛmɛnen na seni ka fɔ la u y'a yira ni cɛbɔ ninnu na k'a fɔ ko maa si yamaralen tɛ ni ka jaabi di jaabi min ni a ma bɔ olu ka yɔrɔ la u ye o kangarimada kɛ cɛbɔw ye nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa kunu tilelafana tɔw dinnen kɔfɛ sa Seyilu Dalen Jalo ale y'a yira k'a fɔ ko ale de kɛra ɲɛma ye. Kɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ bi sɔgɔmada joona in na ni o bɛnna araba octobre kalo tile 20 ma san ba fila ani mugan u ka kasobo min bɛ u ka dugu la ni o bɛ wele ko Beni yɛrɛ sa a bɛ Nord Kivu bingani wale taara ka nin kasoden ninnu u sɛgɛrɛ mouvement ADF maaw olu fɛ nin kuma in fɔra u ka jamana marabagaw fɛ u ka fɔla sa ko kasolɔden maa caman de bɛ yen nɔ ko olu labila la. Ayiwa mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o cɛ sa a ye to k'an ka video aw ka aimer ani aw ka partager a ye to ka abonner an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.